DMS TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ɲɛna dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau in sanfɛ ani Aziz an bɛ émission min na o tɔgɔ ye DMS TV ka walanbulu o kun ye n y'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na an ka jamukan tɛmɛnenw na n ko an b'a fɛ bamanankan an ka se ka don an ka walanw na cogoya min na an ka kalanw na pour que an bɛ se ka baaraw kɛ n'a ye cogoya min na o hukumu kɔnɔ ani Aziz bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun an bɛ matière dɔ ta ni o ye kalan kɛcogo ye pour que aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na tuma bɛɛ lajɛlen na fana a b'a fɔ image ninnu a bɛ se ka télécharger k'a yira denmisɛnninw na a bɛ se k'u dɛmɛ i n'a fɔ aw minnu fana tɛmɛna fɛn na ni denmisɛnninw nana ni exercice dɔ ka di aw ma a bɛ se k'aw fana dɛmɛ pour que aw bɛ se ka fɛn caman fɔ u yɛrɛ ɲɛna ne b'a fɔ a ka tɔgɔlen to DMS TV la kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ nin ja ninnu sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ Facebook ou bien YouTube n'i y'a tapé DMS TV dɔrɔn i b'an ka image ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ komi n y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi Aziz sera yan tuguni an bɛna essayer an bɛ bakuruba dɔ ta mais sɔnni cɛ n b'a ɲininka ni folikan dɔ bɛ a bolo ka di aw ma sɔnni an ka don an ka bakuruba yɛrɛ kɔnɔ Aziz Nula. Basi tɛ bon an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n tɔgɔ ye Aziz ka DMS TV yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fo kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ leçon caman ɲɛfɔ mais an y'a fɔ k'an t'a bɛɛ traduit an bɛ bamanankan don a kɔrɔ de a bɛ deli ka taa n'a ye i n'a fɔ arabu yɛrɛ b'a kɛ cogo min na voilà donc mɔgɔw bɛ se ka télécharger k'a yira u denw na u yɛrɛ bɛ se maître yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ an bɛ kɛ cogo min nɔfɛ classe kɔnɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ ten parce que fɛn dɔ ye nisɔndiya kosɛbɛ o don ko université la duguma classe kɔni tɛ bilen fo université professeur dɔw bɛ yen u b'u ka leçon ɲɛfɔ denmisɛnninw ye bamanankan na ne yɛrɛ taara an jɔ k'olu lajɛ ne yɛrɛ fana dabali banna tiɲɛna. Université doctorat de b'u bolo ani professorat u taara kalanbaw kɛ kɔ kan u nana mais n ko n'a bɛ ka leçon chimie ɲɛfɔ bamanankan na première année ni deuxième année mɔgɔw ɲɛna facile la quoi i yɛrɛ b'a ye a lafiyalen don a hakili kɔnɔ quoi ko école dɔ bɛ yan fo dɔw b'a fɔ ko nin yɛrɛ sɛbɛnkun tɛ quoi parce que min fɔra u y'a faamu ko fɛn bonya bɛ jate cogo di i n'a fɔ atome ninnu kɔnɔ ka bɔ atome kisɛ la ka na a fari la n'o ye a rayon ye ko bonya bɛ daminɛ ka bɔ kini fɛ ka na numan fɛ donc o kɔrɔ ye a bɛ yɛlɛ tan de ka na donc n'a sera yan yan a bɛ yɛlɛ tan de ka na donc min bɛ yan o ka bon ni nin ye nin ka bon ni nin ye i y'a ye donc fitinin belebeleba bɛ na tan donc fitinin belebeleba i y'a ye donc fa yɛrɛ b'a kɛ tan a bɛ bonya a bɛ bonya et puis a b'a yira ten to très simple denmisɛnninw b'a faamuya donc an mago bɛ faamuyali de la an mago tɛ kanjala nin na bilen voilà donc bi an bɛna 10e leçon dɔ de ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛ fɛ a ka taa cogo min na faamuyali bɛ na cogo min na o de ko don voilà. Mais à leçon parce que la leçon est répétition d'ame c'est que c'est quand on classe tamba ke classe konondo ba ke mais classe konondo o lu be son asa ma fo kalo saba flana no est deuxième trimestre trimestre est record de kalo saba voilà semestre kalo woro latin on est do donc classe temps olu ba la depuis 6 ans voilà donc amba korofo trigonométrie trigonométrie ye kalan ye seleke sabaw sumali de ko don ka seleke sabaw k'olu suma donc tri o bɛ saba ko fɔ gono o bɛ kɛrɛw de ko fɔ gon wali voilà ani selekeni ninnu donc métrie o bɛ sumali de ko fɔ comme mètre ka fɛn janya suma i y'a ye misali la trigonométrie de la an bɛ triangle ko kuma mɛn trigonométrie triangle triangle donc ne ko n k'a ka taa cogo di triangle français b'a fɔ cogo di le triangle est une figure géométrique qui a 3 côtés et 3 angles o tɛ ok an b'a fɔ cogo di bamanankan na triangle angle ye seleke ye fɔ cogo nɔgɔman na dɔ b'a fɔ ko nɔngɔn o ye k'a faamuya nɔngɔn dɔ filɛ donc seleke kelen fila saba ninnu ye nungunu ye n'o ye somew ye o tɛ donc triangle seleke saba i y'a ye o la n'i ye nin fɔ latin den ɲɛna mɔgɔ min bɛ latin mɛn n'i ye nin fɔ ye dɔrɔn a tigi t'a la défini
Ah, dans l'air bas do mindo quoi. Abaro mindo quoi. Abaro ni fait ngam famille ma. Donc triangle, ko triangle est tamashien mina seleke sababa la ani kere saba. Seleke saba, kele fila saba, kere jul saba, kele fila saba. Oui. Ou des triangles. Maintenant, donc on avait quoi? Quadrilatère. Quadrilatère te d'oreille. Quadri ben nani de kofo. Latère latéral donc kere nani. Kele fila saba nani. Donc au quadrilatère est jaye wala ma tamashien do kere nani be mina. Lui est quadrilatère. Mais bi anga walanda teninga parce que ni flesse leke jolbenna. Kele fila nani oh andu me seleke sabare là donc antenina ante quadrilatère là ma me triangle de là triangle là il y a trigonométrie voilà donc nous seleke nous sumali ana kere nous au calendrier oui ok peut-être il a fort anga so sans faire ou anga tolu da chugamna abe jenga chugomuna olu fait nous de kodo tubabu feba e ka boni kuluina katani kuluina ube juru do sirala mogo be to ka do afenu kono abe bolno juru feti olu be gland triangle nunu gland choko de lati voilà donc triangle a suguya e beta nanina triangle rectangle be rectangle donc amulu nya fode tindoro nya nga do ngono ko triangle rectangle oui seleke sabaye seleke clené be mina seleke amafo ko anglais donc angle droit be mina seleke clené donc triangle rectangle seleke sabaye seleke clené be mina a seleke clené do un angle droit oui bon nanga lang officialisera ni be tradition kelen droit da bana oui na traduire ka ke papier kat kelen kandro ya banini peut-être donc triangle équilatéral amafo triangle équilatéral ni metri na jafo triangle équilatéral et triangle mimbe na akere saba bejen ekili mais équilatéral akere saba bejen ekili oui donc triangle isocèle et triangle mi kere fladron de ekili parce que isocèle français français ya ta français ni recha monta korodon isocèle nana jamur de fa bena fo ni jota imani jo chogo ni accident la foi il c'est fla bejen ekili. Oui. Voilà, isocèle nano de fait. Donc jambe. Donc quel fla de clé. Mais ni daele fonce ni janya ani ni tekele non ni yafana kala kele o yakele équilatéral. Oui. Équi ça veut dire égal. Latéral donc akere ça va payer. Équilatéral là ya au bay janya kele. Isocèle là yani yandron ni janya kele walima yani yandron. Ça va qu'on te gagne ça va qu'on te gagne isocèle là fladron est gagne équilatéral là ça va bien gagne rectangle là c'est le qui clean bala il n'a faut amena barakeni ore de kosebe voilà maintenant triangle sugu ya ore be nous va faut triangle sugu donc quelconque au crois mon aka sugu voilà donc mo fana ka don ki mana triangle ko nata 600 imana seleke o fara nyon kan chogo a jan kan ga ben degré keme ani bishegi de ma 180 degré en auto jan ka ben kan atin folo nanga mo unité de nous be traduit en fana be tunu ka teme o chamani donc degré keme ani bishegi ni triangle sugu triangle sugu mana dima ya angle fara nyon ga be ben o dema donc ni trigonométrie famna trigonométrie est kala min bi nyashin seleke sabaw kala nima abana donc au seleke sabaw la anye min ta ko sebe o triangle et rectangle antena barakani équilatéral amena barakani rectangle de métri ba ketane folo yani niveau ka ban taradula donc triangle rectangle ko triangle rectangle et triangle walima seleke saba sugu yawdo seleke cleaning be mina donc ame seleke cleaning bla la ibay voilà yaye bon seleke cleaning est flani seleke cleaning fana est seleke mi métaphore degré bi konontona
angle de 90 degrés un fondement ko angle droit parce que il m'a triangle au corps ko seleke ça va maintenant rectangle là dana rectangle ko droit oui voyez donc lu fana wo tal la tena me wa tuyi on m'a traduit donc or là on va traduire rec et puis angle on va faire un triangle rectangle est un triangle qui a un angle droit. Oui, c'est comme ça en France. Même l'État la liberté là c'est comme ça. Liberté a professeur n'a fallu on l'a inventé amena benga minu yere labaranna mogo minga baraba la ko se a fo ma ko Pythagore Pythagore mogo be Grèce atigi nyininga on va faire Pythagore de Samos. Samos est Grèce yorodori. Pythagore fana est grec région d'ori. On le fait où mais il a tu vois quoi? On a calan que kunde te kana ko donc quoi. On est fini donc François il a traduit tout voilà. Triangle rectangle. Un triangle rectangle est un triangle qui a un angle droit. Oui. Donc triangle rectanglier, trianglier, angle cléné memina. Oui. Donc, c'est que ça va cléner. C'est que ça va cléner. Oui, c'est que ça va c'est que cléné memina. Walma, oui, c'est que ça va souiller, cléné memina. Walma, oui, trianglier, c'est que cléné memina. Oui. C'est tout. Bon, ni a d'aller tambour nakana. Aclivé dehors sur la. Oui, oui. Parce que là, arabu professeur mounube vidéo que réseau là. On va faire angle tmadola nous rebna et kelen fo on va faire tmadola waidun on va faire arabu gani français la wanya kam nyona son juste pour kaka famille familial de kudo orla nanga mo kala non ko familiali ndabal be bandoni quoi ateka kami famille donc triangle rectangle trianglier c'est que cléné be mina wa c'est que cléné fana aller beta fo degré bi on ni des degrés degré bi konono donc amène au toda mais nga a bla ya ka b bla ya ka c bla donc ay fana ko a b c aller c'est que cléné a là donc a c'est que cléné do a de yoro là na sera c'est que ton cléné do yande ka metane donc an ma fugo seleke clénendo c'est de yoro oui ni misali sisan roldo men drushi mais ma laboratoire yi glace sisan misala ni nga ke soy escalier dalen flé ko xani dugumala flé e jolé flé ni be feki ga escalier jehando i mago be jumena ka boy ga so la kana ere la ibo janya don oui ka boy duguma kana ga so sans fa o janya fana don no niveau fla do se ki ga escalier janya don oui ameno lu de dale semnay oui mais on va kalan ku méthode académique abena fa mo be ballon tan kenema o ja jolo no ballon na to gomna ani mo be ballon tan académique parce que académique na fa ire aketan donc abe papa yana aklika sigi donc o be kalan ka ku to gomna école là na ma bo classique non kana na e jenatique ere la anta fam oui donc mi triangle rectangle ko wala say ka don ko ni rectangle wala sa nga dala ko ni triangle ko seleke cléné bala benkan min kera ko ira abe fo benkan ma ko Pythagore ka benkan le théorème de Pythagore oui Pythagore ko chogodi Pythagore ko koni ya laje ni ere ni laje yoro jumene ka janabe kabo bela kana sela donc kabo bela kana sela o foto ka jan ama fo dron b c o kore ni yoro AC oui ni yoro abe yoro jumene san abi kabo ala gata bela ibo yoro saba don yoro sabate yoro saba abana selege saba o famna oui voilà donc Pythagore ko yoro min ka jana be ko ibo ko o chien fla o kore à la puissance 2 ko kan ka ben a to fla olu fana chien fla farale nyogon kan o kore ni chien fla ko fana fara ni chien fla kan donc Pythagore ko yoro min ka jana be o chien fla o be ben ton mo fla olu chien fla o farale nyogon kan donc ni chien fla o fara ni fana chien fla donc Pythagore ko B C o chien fla o te yain ko be ben donc an yanta oui donc ni chien fla ko fara
Donne A, B, chien fla. Donc, en ta AC, chien fla. Kafara, AB, chien fla. Pythagore est une fois. Ma before ni mari, que théorème de Pythagore. Now sera université là. Triangle sugu mana daw man ni be se ka labara la. Asugo. Ma fuma ko théorème de Pythagore généralisé au corps ka bakurubaya. Ka boni na ka ke triangle be. Donc no kera dro avec cosinus de donne bo. Ala me oroni anteno nya fa ko sebe. Ameda tobe mi famille. Oui. Donc ni be ka chokodi. Misali la nous comment ko ka bo yankana ya ko o janya e metri duruye ka bo yankana ya o janya e metri nani ka bo yankana ya ko janya e metri sabay oh ni be faka ni lajeno ye o kore ni o te metri duruye an ka metri wala sa ka famille on était métrique à jande règle jaune au métrique duru de kodo yoro ka jan ko se voilà donc ni abeta ko na ni chien flata ko kan ga ben ni chien fla ko fara ni chien flaga yaay donc mais antena en sendo au vérifier là mo yere se ko vérifier ni chien fla ben 5 au carré égale 4 au carré plus 3 au carré. 5 au carré, ça fait combien 25. 25 égale 4 au carré, 16 plus 9. Ça va faire 25 égale 25. Mouandrou ben, Mouandrou. Donc on dit les Pythagore ka bengain. Ok? Voilà. Maintenant, amenata, nous sélectionnons nous nous suma chogodi. Voilà. La couleur est bien, au canon comme ça. Tu vas vous nous le corps de Kakana. Oui. Donc, vous avez à chemin nous que Kaira ou Kadeuna. Enfin, quand vous avez et ma ayam go niveau batté ko leuna andu mala ko niveau ko ka be soro kan defé o ko ray am ñogon yoro do lo man te ñogon yoro beri non ni ani ni doy abe famia ka teme mama kala on kunta école là mais ni ya ko do ki ba ke ko do oui c'est tout no ga no voilà donc ni angli ani ni seleke usmal la to do re wolu la na bu fuma ko sinus cosinus yeah sinus cosinus oui français on m'a sinus traduit on m'a cosinus traduit anglais on m'a tangente traduit et sous on a tout été maintenant sinus est du main carda de théano ni carda ni nous voulons finir nani entala nga finna oui oui ou ta faut que le pli a le pli on a faut pli de malatna cosinus pli ne veut pas sinus mao fini nyata la carla ama angli glani oui oh ni angli ne veut le cosinus mais est-ce ni ukungo kuba yelema ka ke le pli et ça ku bébé non donc lui a to sinus là oh en français to sinus là en français ka to là voilà maintenant avec jete jokodi français tendo chine tendo allemagne tendo wali malla tendo mais lui se ka labarante se ka labara ni be labara armée la manga militaire se ka labara ni Ivoire, nous venons missile chi. Comme si en technologie tarako c'est missile chamambé ou jolene do. Donc on peut boire tant que elle est. Nous il y a là 600 sans faire un bidaire. Donc on peut fin fliquer kata y enfant fait donc on peut tout garo là. Notre missile nous ga moblu kuna. Iwa nous nous luchi, nous d'aller notre. Au bout korota ku keta. Mona. Voilà. Or là bas ni anga police we kalashini ta ko to bla pick up sans mais nous va bla wa da bla ga nous korota kata sur 12 kati de kanga sigité maintenant où sigi kumyete muna voilà ça balika yoro jamboli na fuma ko portée maximale voilà ah kundo quoi kundo
mais mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ a la ta olu t'a dɔn mais an kɔni bɛ tɛmɛ a la an b'a dɔn parce que ne tɛ militaire ye mais ne b'o calculer cogo dɔ ka tɛmɛ hali militaire yɛrɛ kan parce que militaire yɛrɛ t'o fɛn in dilan scientifique de b'a dilan k'a di militaire ma o de la ne y'a ye an ka kɛlɛw bɛ kɛ professeur tɛ kuma dabali bɛ ban quoi donc u ko ko an bɛna ninnu sinisi ɲini k'u kosonisi ɲini o tɛ dɔwɛrɛ tɛ u hakɛyaw de don quoi i n'a fɔ nin hakɛ joli bɛ bɛn nin ma o dɔrɔn de don sinisi bɛ ɲini cogo di kosonisi bɛ ɲini cogo di nin tɛ an mana ale taw kɛ bulalama ye donc an bɛna sinus B an b'o ɲini cosinus B an b'o fana ɲini m'a dɔn nin ye mɔgɔ caman sɛgɛrɛ cosinus ni sinusi an bɛna sinus C an b'o fana ɲini walasa couleur ka ɲɔgɔn ta quoi cosinus C an b'o fana ɲini a bɛ taa cogo di durusili t'a la durusili t'a la a lajɛ dɛ B bɛ min B filɛ sanfɛ bon walasa a ka faamuya an ka daminɛ C la o b'an kɛrɛfɛ n'a fɔra k'aw ka sinisi ɲini i kɔni b'a dɔn sinisi ni cosinus hali o tɔgɔ tɛ kelen ɔ sinisi an ka lajɛ jumɛn de ka jan n'a bɛɛ ye nin tɛ sinisi ni cosinus la o de kan ka na duguma tuma bɛɛ donc an bɛna n'a ye n'i bɛ nin sinusi ɲini sinus nin tɛ nin seleke ya lajɛ dɛ n tilenna yɔrɔ jumɛn ma an ni B cɛmancɛ donc n tilenna AB ma o tɛ a bɛ fɔ nin ma ko côté opposé nin yɔrɔ de ɲɛsinnen don nin seleke in ma mais nin ɲɛsinnen tɛ nin ma dɛ nin ɲɛsinnen don nin de ma i m'a ye n'i bɔra nin na i m'a ye i bɛ na yan de maintenant nin yɔrɔ in o de ɲɛsinnen don nin ma o tɛ ɔ ko sinusi la yɔrɔ min ɲɛsinnen don seleke ma a b'o tilan jamujan na sinus yɔrɔ min ɲɛsinnen don seleke ma an b'o tilan jamujan na sinus nin seleke in de ko tɛ yɔrɔ jumɛn de ɲɛsinnen don a ma BA voilà BA ni AB bɛɛ kelen donc nin yɔrɔ de ɲɛsinnen don a ma o tɛ ɔ k'an k'o tilan jamujan na jamujan ye jumɛn ye jamujan ye CB ou bien BC a fila bɛɛ bɛ bɛn i y'a mɛn donc ko sinisi ye yɔrɔ min ɲɛsinnen don seleke ma an b'o tilan jamujan na ɔ yɔrɔ min ɲɛsinnen don seleke ma o tɛ AB ye k'an k'o tilan jamujan na nɔ BC a tɛ durusi o ni formule dira mɔgɔ caman ma mais e filɛ ka kɛ cogoya min na a ma ɲɛfɔ mɔgɔw y'a durusi de parce que maîtres bɛ former a la ten olu bɛna mɔgɔ tɔw former a la ten ko kɔrɔdɔnna k'o de ye kodɔnna ye misali la maa min bɛ se ka kuranɛ kalan ani maa min bɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn dɔnni ko kuma t'aw cɛ an k'an gɛlɛya an k'a caman kɔrɔ dɔn ni 100 fɔr'i ye n'i ye 80 kɔrɔ dɔn i bɛ se ka taa mais 100 fɔr'i ye e ye 20 dɔrɔn de kɔrɔ dɔn la donc niveau bin cogo filɛ farafinna tɛ donc an ko ko sinus C ka sinusi o bɛ ɲini cogo di a ɲɛsinnen don kɛrɛ min ma an b'o tilan jamujan na sinus a ɲɛsinnen don kɛrɛ min ma m'a ye nin yɔrɔ in ɲɛsinnen don nin de ma o i b'o de tilan jamujan in na donc o de filɛ nin ye maintenant cosinus yɔrɔ min ni jamujan kɛlen don ka C yɛrɛ dilan nin tɛ C ye nin tɛ jamujan ye ɔ yɔrɔ jumɛn de ni jamujan in kɛlen don ka C in yɛrɛ dilan o yɔrɔ jumɛn C nin de t'a dilan donc cosinus la i bɛ yen yɔrɔ de ta k'o tilan jamujan na donc seleke yɛrɛ filɛ n'o ye angili ye angili yɛrɛ filɛ nin ye nin tɛ angili ye a cosinus bɛ ɲini cogo di yɔrɔ min ni jamujan in o kɛlen don ka nin dilan o tɛ nin ye i b'o tilan nin na tɛ donc nin k'o tilan nin na sinusi de ye yɔrɔ min ɲɛsinnen don a ma o filɛ k'o tilan jamujan na
cosinus ye yɔrɔ min tugulen no ala yɛrɛ yɔrɔ min b'a duguma i b'o de clan jamjana tɛ filɛ tɛ ɔ nin yɔrɔ ye jumɛn ye AC an b'o clan jamjana BC o ye C o y'ale ka sinisi n'a ka cosinus jatelen k'a ban ni maa min bɛ fɛ ka misali kɛ sisan sinisi de C n'an bɛ fɛ k'o jate n'an bɛ fɛ ka C ka sinisi jate AB o ye joli AB o ye 4 naani o tɛ BC ye joli o ye 5 filɛ ni y'a jatelen donc ni ni jata bɛ bɛn fu ani buruburu dɔɔni ma a banna n'i bɛ fɛ ka cosinus ta ɲini AC o ye joli AC o ye 3 ye o ye 3 ye k'o clan BC la i m'a ye a bɛɛ bɛ ka clan jamjan in donc nin bɛɛ ka dɔgɔ ni fu ye a si tɛ a bɛɛ ka dɔgɔ ni kelen a tɛ kelen bɔ voilà donc nin ye a misali ye an bɛna B ani B la an ye sinisi ni cosinus C ta ɲini cogo min na B fana ta o ɲini cogo kelen de fana ye foyi tɛ falen a la tuma ya an ko sinus yɔrɔ min ɲɛsinnen don nin ma o tɛ o tun ye jumɛn ye o ye BA voilà AB k'o clan BC la an ko cosinus dun o ye AC k'o clan BC la ɔ sinus fana ta o ye nin yɔrɔ sinus ye tuma bɛɛ yɔrɔ min de ɲɛsinnen don seleke ma o tɛ ɔ yɔrɔ jumɛn de ɲɛsinnen don nin ma yɔrɔ jumɛn ɲɛsinnen don nin ma o ye AC ka clan BC o bannen ɔ cosinus la an ko donc nin filɛ sinus de tun ye yan ye ani yan ɔ cosinus ye yɔrɔ jumɛn ye sisan nin na B o AC cosinus an ko yɔrɔ min ni nin bɛ angle dilan o ye AB k'o clan BC la o la ne bila kɛrɛ de yɛrɛ ma o la mɔgɔw k'a dɔn k'a ka nɔgɔn donc cosinus AB k'o clan BC ok a banna donc an bɛ u nɔna bila sisan n'u valeur ye donc a bɛ bɛn égal donc AC ye joli AC o ye 3 ye 3 k'o clan 5 o yɔrɔ ta bannen cosinus ta AB o ye 4 k'o clan 5 la o bannen a banna ni mathématique ko gɛlɛya ma yɔrɔ bɛ min non faamuyali fɛn bɛɛ ye faamuyali de o de kuma kanko in tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ dɛmɛ fɛn in kɛli la bon ni R3 10e mɔgɔw t'a faamu R3 u t'a faamu 9e kɔni olu yɛrɛ kɔni y'a ye non ko faamuyata yɛrɛ tɛ i y'a ye bon n'i y'a jateminɛ e ka nin lajɛ dɛ i ɲɛ b'o la yan nɔ bon nin fana ɲɛ t'o la yan nɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko B o ka sinus bɛ bɛn C ka cosinus de ma a lajɛ B ka sinus tɛ nin yan o de bɛ bɛn C ka cosinus ma donc C ka sinus bɛ bɛn B ka cosinus ma donc u bɛ ɲɔgɔn falen fana o de la n delila k'a f'i ye mati ye donda ani bɔda de mati kɔni na n'i donna dɔrɔn bɔda bɛ yen i y'a ye dɔw bɛ don olu bɛ munumunu ka sɔrɔ ka bɔda ye dɔw bɛ depuis olu ma don olu b'a dɔn nin kɔni nin fɛn sugu bɔda de ye nin donc olu bɛ don dɔrɔn olu bɛ b'o fɛ o dɔrɔn pe de don i y'a ye donc ko gɛlɛnw tɛ sinus ni cosinus bɛ ɲini nin ɲini cogo la wa e filɛ k'a calculer de tan n'a fɔra ko calculer la nin y'a calculer de tuma dɔw la u tɛ a dessin di kɛ u t'a fɔ k'a ka dessin u b'a fɔ ko triangle rectangle dɔ bɛ yen ABC bɛ o ye 5 ye AC o ye 3 ye AB o ye 4 ye ɔ ko a y'a lajɛ n'a sɔrɔ triangle in ko rectangle don
o bɛ lajɛ cogo di an ko k'o de bɛ kɛ nin ye ɔ n'u ko k'aw ka cosinisiw ni sinisiw jate o jate cogo de filɛ nin ye donc i yɛrɛ bɛ nin k'i ka brouillon kan i yɛrɛ b'a angili bɛɛ tirer i yɛrɛ bɛ nin cosinisi n'a sinisi bɛɛ bɔ donc B tuma bɛɛ n'an bɛ sinisi ɲini yɔrɔ min ɲɛsinnen don angili ma yɔrɔ min ɲɛsinnen don a ma n'i ye nin ta misala sisan ni ne y'a kɛ tan ni n y'a kɛ tan sisan nin yɔrɔ in de ɲɛsinnen don nin ma o donc a bɛ nin de tilan nin na jamujan in na ɔ ni yan de don sisan n'an y'a kɛ tan n'i ka sinisi fana yɔrɔ min ɲɛsinnen don nin ma nin yɔrɔ in ma a filɛ i y'a ye nin yɔrɔ in de ɲɛsinnen don nin ma donc nin bɛ tilan nin na maintenant cosonisi ye yɔrɔ min bɛ yen kɛrɛ min bɛ yen n'o ni jamujan ye ni angili dilan ni jamujan in filɛ ani ni kɛrɛ in de bɛ angili in dilan i m'a ye u fila de b'a dilan donc cosonisi ye i b'o kɛrɛ in de ta k'o tilan jamujan na i bɛ nin de ta ka tilan nin na o ye C ka cosonisi ye maintenant B yɔrɔ min ɲɛsinnen don B ma o de ye B ka sinisi ye donc i bɛ nin k'o tilan nin na o ye sinisi ye cosonisi ye yɔrɔ min ni kɛrɛ min ni jamujan in B dilan nin kɛrɛ in ni nin o de ye nin dilan nin ma dilan nin nin filɛ nin a dan filɛ nin nin ani nin o ma nin dilan abada nin fila de y'a dilan o fila filɛ donc i b'o surumani tilan o jamujan na o ye cosonisi ye a bɛ faamu maintenant tangente kɔrɔ foyi tɛ tangente la ka sinisi tilan cosonisi la tangente banna tangente ka sinisi tilan cosonisi la ɔ B ka tangente o bɛ bɛn ka B ka sinisi k'o tilan B ka cosonisi la a banna ɔ C fana ka tangente bɛ bɛn C ka sinisi k'o tilan C ka cosinisi voilà ka C la c'est fini o la an bɛ taa n'o ye tangente B o bɛ bɛn sinisi B an bɛ fugulani k'a kunna kun wɛrɛ t'o la dɛ ɲɛ tɛ fugulani in na yan nɔ nin b'a jira ko selekew de don donc o min b'a kunna o de bɛ bila a kunna k'o tilan B fana ka cosinisi la tangente C o fana bɛ bɛn sinisi C k'o tilan cosinisi o tɛ wele cogo dɔ fana bɛ tuguni n'o ye cotangente cotangente tɛ dɔwɛrɛ ye ka sinisi yɛlɛma a kunjugu ka tangente yɛlɛma a kunjugu kan cotangente ka tangente yɛlɛma cotangente ka sinisi yɛlɛma a kunjugu kan donc ni tangente ye ka sinisi tilan cosonisi la cotangente ye ka yɛlɛma ɲɔgɔn cosinisi B k'o tilan sinisi B la o b'o fana bannen voilà donc a bɛ bɛn cosinisi voilà B k'o tilan sinisi B la i y'a ye ɔ ni mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ u da yen dɔrɔn ka a banna ko gɛlɛn foyi t'a la non a bɛ faamu donc komi an tun bɛ ka nin angili ninnu de ɲini n'o ye nin seleke ninnu ye olu de tun bɛ ka ɲini maintenant seleke dɔw bɛ yen olu ye selekew ye olu jate minɛlen don k'olu sugandi ka bɔ tɔw la n'a bɛ f'o ma ko les angles remarquables donc seleke jate minɛlenw olu ka sinisi u n'u ka cosinisiw olu dɔnnen don donc u b'a ɲini mɔgɔw fɛ k'olu ka kɛ mɔgɔw kunna tuma caman walasa jatew senfɛ a ka se ka jate teliya la o fana na u kɛlen don ka tableau de dilan o kama n'a bɛ f'o ma ko tableau des angles remarquables donc seleke jate minɛlenw bɛ walan min kan olu ka walan donc n'an bɛ n'o tableau dilan ekɔliden caman b'o durusi de a sɔrɔ a ma se durusili ma hali ni u bɛ durusi de o sinus B AC sur BC sinus B AC sur BC cosinus non kalan yɛrɛ tɛ durusili ye o de la an hakiliw kɛra an kɛra ordinateur vivant ye ma an tɛ se ka papa ka ɲɛnabɔ parce que an tɛ fɛnw faamu nka an b'u durusi de o ye gɛlɛyaba de
donc walasa k'a dɔn ko triangle min dira o ma ko rectangle do a yɔrɔ min ka jan ni yɔrɔ bɛɛ ye a b'o siɲɛ 2 ta a siɲɛ 2 o kan n'o bɛnna a tɔ 2 olu siɲɛ 2 o kafolen ɲɔgɔn na ni siɲɛ 2 k'o kafo ni siɲɛ 2 la n'a fɔra k'aw ka sinisi B ka sinisi ɲini B filɛ a ka sinisi ye yɔrɔ min ɲɛsinnen don seleke ma a b'o tilan jamujan na ni k'o tilan nin na a ka kosinisi ye yɔrɔ min ni jamujan yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn tigɛ wɛ i m'a ye o ye ɲɔgɔn tigɛ yan ne ni ni nin bɛ ɲɔgɔn tigɛ yan donc a bɛ nin tilan nin na sinisi C yɔrɔ min ɲɛsinnen don C ma a b'o tilan nin na kosinisi C yɔrɔ min ni jamujan bɛ ɲɔgɔn tigɛ C la C filɛ yɔrɔ min ni nin bɛ ɲɔgɔn tigɛ filɛ a bɛ nin tilan nin na voilà a bɛ fɔ nin ma ko côté adjacent yɔrɔ min n'a bɛ ɲɔgɔn tigɛ o ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na donc tangente o ye ka sinisi tilan B la cotangente tangente ka sinisi tilan cosinus la cotangente ka cosinus tilan sinus la mais mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ juge san juge o ka mun de bɛ na 10e na tiɲɛ yɛrɛ la parce que ni kiri yɛrɛ tɛ taa fan kelen fɛ mais fo tigi ka nin kalan 10e na diyagoya o de kɛra sababu ye mɔgɔ caman siranna mathématique ɲɛ bɛɛ taara faculté de langue ninnu fa tɛ ka taa sɔrɔ scientifique de kan ka caya i y'a ye n'i ye usine den kelen ta usine min bɛ marifa bali dilan a bɛ mɔgɔ hakɛya min recruter ala kelen de b'a dɔn mais olu usine t'anw fɛ yan mais a minɛnw bɛ bɔ anw fɛ yen n'i ye mobili dilan usine ta ou bien mobili monter usine a bɛ mɔgɔ hakɛya min recruter a ka ca mais ni bɛɛ banna olu baara olu ma gouvernement fana fɛɛrɛ foyi tɛ gouvernement bolo ka na n'olu fɛnw ye fo ka to ten dɔrɔn ka to ka discours kalan donc problème bɛ yen voilà donc ninnu fɛn ninnu a jate cogo de filɛ nin ye maintenant angle remarquable i n'a fɔ n'u ye angle dɔw d'aw ma sisan ko sinus degré 30 ale ka sinus ye joli ye olu jatew dɔnnen don degré 45 ale ka cosinus ye joli ye voilà olu jate ninnu olu dɔnnen don tableau bɛ olu kama donc an bɛn'o tableau yira mɔgɔw la k'a dilan cogo yira nin tɛ 8e ni 7e mɔgɔw ta ye dɛ 9e mɔgɔw donc olu fana mago bɛ nin fɛn ninnu na de mais a tableau yɛrɛ dilanni nɔfɛ a ko ka kalan dɔɔnin dɛ i bɛna ye mais ko gɛlɛn tɛ voilà an ka professeur kun bannen don ninnu de ma ni fɛn kɔni faamuyara dɔrɔn a bɛ ɲɛ mais min bɛ ka fɔ yen ni o ma ɲɛfɔ yen yɛrɛ o bɛna kɛcogo ka yir'i la a ma nɔgɔn mais est-ce que o de fana t'an ka ekɔliden fana caman bila biseli la o de don biseli parce que an tɛ k'a faamu de n'o tɛ kalan yɛrɛ tɛ durusili o k'a fɔ kalan yɛrɛ durusili tɛ o de la i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ se ka nin de yira an ye mɔgɔ caman ye olu bɛ leçon wɛrɛw de ta dɔw yɛrɛ olu bɛ Mali sariyaw de ɲɛfɔ TikTok sanfɛ bamanankan na donc o bɛɛ b'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ parce que jɔ de don bɛɛ tɛ kɛ ministre de la justice ye ɲɔgɔn fɛ mais n'i bilala poste min na i ka kan k'o kɛ ka ɲɛ voilà donc ni tableau ninnu de b'an bolo fɔlɔ an b'an jija n'o ye donc o angle ninnu bɛ dilan cogo di u ko a seleke ninnu bɛ yen n'u jate minɛlen don ko a bɛ daminɛ fu 30 45 60 fo ka taa bila 90 degré 90 e m'a ye angle ninnu an b'a fɔ olu ma ko degré o kɔrɔ ye a hakɛya a dayɛlɛlen don ka taa hakɛ min na bon ni jiw fana kalayala u b'a fɔ ma température fana ko degré o kɔrɔ ye a kalayala ka taa hakɛ min na
bon ni polynôme fana do u b'a fɔ fana ko degré i ɲɛ b'a la degré bɛ hakɛ de ko fɔ fɛn dayɛlɛlen ka taa hakɛ min na donc an bɛ nin to tantɔ an b'a to degré la donc o kɔrɔ ye n'a bɛ tan ne tɛgɛ dayɛlɛlen ka taa hakɛ min na o de degré i y'a ye a degré voilà a hakɛya voilà o dɔrɔn pe de ko don fami a bɛ faamu voilà 0 degré an bɛ se ka taa 1 degré 5 6 degré 45 degré fo ka n'a bila degré 90 na ni fɛn o fɛn tilennen don tan 90 degré o fɔ ma ko degré 90 voilà bon yɔrɔnin dɔ bɛ an bɛn'o fana ɲɛfɔ o fɛn in bɛ diɲɛ fɛn caman fana na fɛn caman fɛn fɛn bɛ yen k'o kolilen don nin fɛn in b'o la u b'a fɔ ko arandiyan arandiyan ye latɛnw ka fɛnw jatecogow la fɔlɔ-fɔlɔ la fɛn fɛn tun bɛ yen k'a tun kolilen don i b'a dɔn fɛn min kɔni tilennen don ani min kolilen don o tɛ kelen ye o problème bɛ n b'a misali d'i ma hali militaires bɛ carte min labaara kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a dɔn a erreur b'a la mais u b'a kalan n'a ye a erreur tɛ f'u ye cogo di carte min b'u bolo a b'u bolo papier de don u bɛna da u b'a lajɛ nin ye nin ye nin ye nin ye nin ye nin ye o tɛ yan dugukolo papier de tɛ yan dugukolo ja de don mais u ko ko dugukolo bɛ cogo di ko dugukolo kolilen don fɛn min kolilen don ani fɛn min bɛ aw bolo aw ta bɛ ko tapis est-ce que o ye kelen ye fili bɛ yen fili jumɛn b'a la kuruda n'a bɛ f'o ma ko courbure mais o erreur u b'o négliger u t'o yira mɔgɔw la donc mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a ye ten parce que tubabu minnu y'a labɛn olu de b'o fɛnw dɔn o de la tubabu bɛ minɛn minnu dilan n'a y'u diya u b'a tiɲɛ parce que olu y'a dilan olu de y'a dilan u b'a don cogo dɔn u b'a bɔ cogo dɔn n'aw nana tuma dɔ la u b'a bɔ cogo de yira aw la aw t'a don cogo dɔn n'u y'a don cogo yira aw la aw t'a bɔ cogo dɔn donc aw bɛ laban u ma diyagoya o de la f'an fana ka dɔ kɛ o de la ko ni bɛɛ ye dɔ kɛ k'i yɛrɛ fana ka dɔ kɛ ni fɛn o fɛn bɛ yen k'o kurulen don jateden dɔ b'o la n'a bɛ f'o ma ko pi pi a bɛ sɛbɛn tan ni pi min filɛ n bɛ nin ɲɛfɔ dɔɔnin latɛnw ka ABCD la olu ka P de bɛ sɛbɛn tantɔ pi o de la irisiw ka kan na P bɛ sɛbɛn nin cogo de la maintenant n'i ye nin min ye irisiw ka kan na nin tɛ P ye dɛ nin ye R de nin bɛ kalan ten i n'a fɔ R nin de y'olu ka P ye donc nin ye pi de nin bɛ kalan tan i n'a fɔ pi anglais b'a sɛbɛn tan u b'a kalan ko pi parce que olu bɛ nin kalan a ye français bɛ nin kalan i donc olu b'a fɔ ten pi donc an fana k'a wele ten pi pi hakɛ bɛ bɛn joli ma u b'a fɔ mɔgɔw ye k'a bɛ bɛn 3 ani buruburu 14 mais ne b'a fɔ jama ye k'a hakɛya bɛ bɛn nin de ma 22 k'o tilan 7 la a bɛ bɛn 3 buruburu 14 ani buruburu ni baden a baden b'a kɔfɛ ka taa pi kelen kelen in kɔnɔ na pi in fana bɛ tali kɛ jumɛn na tuguni n'i ye ne jɔlen filɛ ka bɔ duguma ka na ne la k'o munumunu ne kunna ka na bila fo duguma o seleke o dayɛlɛlen ko kelen k'o jan o de bɛ wele ko pi misala sisan nin tɛ nin ye n b'a dayɛlɛ dɔɔni dɔɔni t'a dayɛlɛtɔ ye k'a dayɛlɛ fo k'a kilen ta i n'a fɔ n t'a dɔn fana tɛgɛ ok i n'a faamu sisan voilà nin ni nin degré t'u ni ɲɔgɔn cɛ 0 de don fu foyi t'u cɛ an ka daminɛ 1 2 3 4 nin y'an ye degré hakɛya dɔ la an bɛ taa tuguni dɛ an b'a dayɛlɛ a degré a kilenna ni janya in ka bɔ an kana yan o ye 90 ye a bɛ fɔ o de ma ko 90 degré o tɛ an ka taa an bɛ ka dayɛlɛ o de dayɛlɛ la fo ka n'a bila nin na a kilenna donc a bɛ fɔ nin de ma ko 180 degré a bɛ fɔ nin de fana ma ko pi ka bɔ yan ka na ne bɛ wele ko pi donc o la sisan u ko cogo di n'i ye nin koli ta o
tɛ k'a tilan ka bɔ yan ka na foli yan degerew ka jate la o de bɛ bɛn degere 180 ma 180 o tɛ n'an y'a kɛ selekew ka jate ye ka bɔ yan ka na yan o de fana bɛ bɛn pi ma o tɛ ɔ n'an sera yan a lajɛ o tɛ kilancɛ ye seleke tilennen tɛ yan nin ye ɔ nin de bɛ bɛn a bɛ i n'a fɔ nin bɛ ka bɔ yan ka na o tɛ 180 ɔ n'i ye 180 tilan fila n'a hakili bɛ 90 de ma donc o kɔrɔ yan de bɛ bɛn 90 ma degré 90 ɔ an ko ka bɔ yan fana ka na ko ye pi ye o kɔrɔ yan de fana bɛn pi tilannen fila ye donc a bɛ fɔ nin fana de ma ko pi sur 2 pi sigiyɔrɔma fila ka pi tilan fila ye voilà donc pi tilancɛ nin tɛ pi ye donc nin de ye pi tilancɛ donc pi tilancɛ o de bɛ bɛn degré 90 ma donc yan an b'a sɛbɛn ko nin bɛ bɛn olu bɛɛ ye kelen donc nin de bɛ wele ko ranjan nin ye ranjan ka jate ye nin ye degré jate ye ranjan degré ni pi bɛ min na o ranjan maintenant an ko sisan degré 90 o bɛ bɛn pi tilancɛ de ma ɔ degré 60 ale bɛ bɛn joli de ma ni pi cogoya ye o bɛ na cogo di bɛnkan min b'o la an bɛ kelen dɔrɔn converti ni ou bien ni ou bien ni an bɛna lajɛ a bɛ pi tilannen hakɛ min ma an ko ka bɔ yan ka na yan o tɛ pi ye yan o tɛ pi ye yan o tɛ pi tilancɛ ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la pi mais n'an danna yan nɔ an ye pi tilan fila ye o tɛ ɔ an bɛna nin lajɛ o bɛ bɛn joli ma bɛnkan kelen de bɛ yen o ko alpha nin bɛ angliw de kofɔ nin ye latɛnw ka taamasiyɛn ye ko k'o tilan kɛmɛ attention hakɛto ko k'o tilan pi la k'o bɛ bɛn ka degré k'o tilan 180 la k'o bɛ bɛn ka gradi k'o tilan 200 la ni bɛnkan min bɛ yen nin bɛ kɛ ka ninnu janyaw de jate siɲɛ wɛrɛ 9e na an bɛ na ni nin leçon yɛrɛ ye mais 10e b'a sɔrɔ u ye nin ye 9e na hali n'a sɔrɔ ma faamu kosɛbɛ o ni ne an bɛna faamuya a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ se cogo di ka seleke dɔ janya ou bien a sumalen k'a ka sumali bɔ degré la ka na n'a ye ranjan na i n'a fɔ an sera ka nin bɔ degré la ka na n'a ye ranjan na nin cogo la an bɛ na n'a ye cogo di k'a fɔ an bɛ na cogo di n'an bɛ fɛ ka nin de yɛlɛma 45 degré degré 45 an bɛ n'a lajɛ ka na n'o ye yan ranjan na a bɛ na cogo di degré tɛ yan de donc an mago bɛ formule nin yɔrɔ in de la degré 45 an b'o ta k'o bila yan donc an bɛ nin ɲini o tɛ an bɛ taa an b'a sɛbɛn wa ni exercice de corrigé tɔ yɛrɛ an b'o tila nin na o bɛ bɛn degré ye joli ye yan an ye 45 ta n'a ye min ja i bɛ se ka nin ta i b'a kɔrɔbɔ n'a ye min ja i bɛ se ka nin ta donc degré 45 tɛ k'o tilan 180 la donc an ye yan ta an mago bɛ ka taa n'a ye yan de an bɛ bɔ degré la an bɛna ranjan na n'an tun bɛ ka taa grade de la an tun bɛ nin fila de ta nin ye grade ye grade fana ye an ko ka bɔ yan ka na yan ko bɛ bɛn pi ma ka bɔ yan ka na yan ko bɛ degré 180 ma ɔ ka bɔ yan fana ka na yan o bɛ bɛn grade 200 de ma o 200 de filɛ degré ta filɛ ranjan ta filɛ o tɛ donc nin bɛ tirer cogo di bɛnkan ko n'aw bɛ nin fɛn sugu tirer n bɛ n tɛgɛ da nin kan lajɛ terrain kɛlen don ka min ninnu ɲɛsin ɲɔgɔn ma nin ɲɛsinnen don nin ma nin ɲɛsinnen don nin ma ɔ ni n bɛ nin tirer n bɛ nin sigiyɔrɔma nin na k'o tila nin na n bɛ nin sigiyɔrɔma nin na k'o tila nin na n bɛ nin n b'o multiplier nin na k'a tila nin na pi
multiplié par 45 divisé par 180. Pi mo sigiroma binanduru ko clan kemen bishegi. Nintu mako be yantare la. Mais pi mo sigiroma nina ka clan alpha là. Voilà. Nintu mako be yantare la. Mais alpha mo sigiroma nina ko clan pi là. Voilà. Qu'est-ce que tu veux Angata alpha avait ben. Mais pi sigiroma nina avait ben binani ni duru pi. OK? Angoko ni be sigiroma liko fo sigiroma lesona. Angla ka fo angoko ni ba ko fo. OK? Oui. Abekele. Donc angoko al na ma fin fana bla bo ba ila ka sigiroma liko. OK? Oui. Amo clan 600 nina. Kemani bishegi. Voilà. Bon clan ni lesona. Kemani bishegi. Amena ni clan durula kanifana clan durula ka laje. Parce que hake dobe clan durula na soro alaba en fouye walima alaba en duré 10e ba soro demsanu yeni yekaba maintenant nana a leçon me ke 7e ni 8e na tugumna ama nye foko sebe donc ametana na ni clan durula abe ben ere kala je binani ni duru duru jolbo kono kononton donc fou donc aben kononton pi amène fana clan durula mais flata ça va attends ça va mais fou jigi woro ote fou donc bi sabani woro bon amala etuguni absaka clan nanina ou yamba clan konondo erela muna sawla ni obe ben kononton sikiroma nani kononton sikiroma nani be ben bi sabani woro le donc nous est chien. OK? Donc nani be sans fait nani be duguma. Kononton me oui. Donc à tout pi nanina. Donc à pi clan nanina. Donc encore ni be ben pi sur 4. On a tout de flâner. Voilà. Mɔgɔ minnu bɛ to ka n y'a ye sisan TikTok kan u b'a ka video caman ta sisan k'a bila jama bɛ k'a faamuya bon o y'a yira an na i n'a fɔ ninnu ye jinɛya ko de ye. Oui. Hali dɔ bɛ Itali ale fana ko ten ko ale mago bɛ nin na ne tun t'a dɔn an yɛrɛ bɛ na o leçon yɛrɛ de kɛ bi ko ninnu bɛ kɛ cogo di ko zinesi ni tangente ni fɛn ko ja bɛ kɛ cogo di ni a nana bila a yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ k'a kɛcogo bɛɛ de filɛ nin ye. Donc ninnu sɔrɔ cogo de filɛ nin ye bon 10e b'a sɔrɔ a ye nin ye 9e na. Donc on va tout dafa sisan an bɛ yan kɛ ni pi sur 6 ye ni pi sur 3 ye kan ka bɛn o de ma an bɛ se k'a la vérifier an bɛ nin an b'o bila yan an b'a lajɛ a bɛ bɛn min ma an b'a lajɛ parce que fɛn in mago bɛ faamuyali de la hali tuma dɔ la dɔw y'a yira an na k'an tun bɛ leçon caman don ɲɔgɔn fɛ ko fɛn ninnu faamuyali kama k'an ka to ka kɛ kelen. Voilà an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni kelen kelen. Mais 10e kɔni b'a sɔrɔ nin tɛ nin simplifieli ninnu tɛ kura ye 10e écoledenw ma quoi donc a ma se an ka don o kɔnɔ mais a simplification bɛ daminɛ kilasi min na n'an bɛ n'o leçon yɛrɛ kɛ donc an b'a dayɛlɛ walasa a ka faamuya o de la an ko ka bamanankan fili fɛn ninnu kɔnɔ fɛ ka taa donc ni bɛnkan in na sisan an bɛna lajɛ 30 degré n'a bɛ bɛn nin de ma. N'a bɛ bɛn o ma. An bɛ 30 bila yan classe kɔnɔ hali maître bɛ se k'o fɔ 30 an bɛ 30 bila yan parce que professeur in bɛ université la a bɛ to ka kɛ ten donc a filɛ an bɛ 30 bila yan parce que denmisɛnninw b'a dɔn déjà ko 30 ye 60 ye donc n'an ye 30 bila yan n'an bɛna alpha ɲini a filɛ alpha donc a bɛ bɛn 30 k'o sigiyɔrɔma pi la k'o tilan 180 la donc degré ninnu bɛ bɔ yen quoi nin bɛ bɔ yen hali n'a ye jaabi nin bɔ yen voilà donc an bɛna a sɛbɛncogo nɔgɔya an bɛ nin fu in bɛ bɔ yen nin bɛ bɔ yen donc a bɛ bɛn saba pi k'o tilan 18 bon an b'a dɔn ko 18 bɛ bɛn saba sigiyɔrɔma 6 de ma kɔrɔ de ye k'o tilan saba sigiyɔrɔma 6 nin bɛ taa a bɛ bɛn pi 6 na n'a bɛ f'o ma ko pi 6e e ma ye boli la premier deuxième troisième quatrième cinquième sixième pi 6e français la donc an b'a fɔ pi 6 na pi 7 pi 8 na pi 8 voilà
pi den duuru wolonwulana pi den duuru wolonwulana filɛ nin ye pi den duuru wolonwulana mais mɔgɔ kana ye ko français b'a kalan tan dɔrɔn 5 pi kan bɛ ka na kunjugu kan o fana bɛ yen français la mais ni min tilennen don olu b'o tilennen wele ni min jɛngɛlen don o b'o jɛngɛlen wele o bɛ nin wele cogo di CO2 ala yɛrɛ CO2 CO2 français b'a wele cogo di dioxyde de carbone mais munna o t'a fɔ ko carbone oxyde non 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 o b'a fɔ dioxyde de carbone donc ɲɛ b'a la o b'a ta kunjugu kan na ɔ n'an fana ye nin wele cogo kɛ tan tɔ pi duuru o kɔrɔ ye ko pi den duuru n'a ye min diya i bɛ se k'a fɔ duuru pi wolonwula duuru pi ko tilan wolonwula walima duuru pi wolonwulana duuru pi wolonwulana walima pi den duuru wolonwulana a bɛɛ bɛ bɛn bamanankan na voilà donc i ɲɛ b'a la ni o bɛ bɛn nin ma donc o kɔrɔ ye an ma fili nin bɛ bɛn nin fana ma donc n bɛ se ka nin formule bɔ nin ye nin leçon kelen yɛrɛ bannen de pewu nin leçon bɛ kɛ 9e na donc o tableau in bɛ dilan cogo di bon yan ta o y'o 0 kelen dɛ donc a filɛ voilà voilà donc ni ye u ka mesure ye degré la ni y'a ye arrangeant na pi bɛ min ninnu na voilà ni ye degré ye ni arrangeant ye maintenant an bɛ n'u ka sinisiw de ɲini u ko n'an b'a tableau ni dilan an bɛ sinisi de pere sɛbɛn o mana bɔ yen n bɛ cosinus sɛbɛn n'a ye n diya n bɛ tangente fana fara a kan n'a ye n diya n bɛ cotangente fana fara a kan an tɛna nin bɛɛ kɛ denmisɛnninw kun chauffer ni nin ye ten gansan donc a tɛ faamuya o bɛ bɔ fɛnkɛ la ouais ah mati la f'i ka kɛ intelligent ye an ma deli ka kɛ école intelligent ye depuis an dan na a tableau dilan cogo la yɛrɛ wa a bɛ réseau kan fan bɛɛ tellement que tubabuw mɛnna u b'a kɛ u delila la f'u bɛ kɛcogo kuraw bɔ a la donc n'an ka mɔgɔw fana taara kalan na u b'o kɛcogo kura n'u yɛrɛ la olu fana bɛ n'u sigi yan nɔ n'o ye u ko an bɛ taa n'a ye fu kelen fila saba kelen fu kelen fila saba kelen o tɛ o la n y'a daminɛ fu la yan an tɛ kelen na yan nɔ donc an bɛna fu kelen fila saba kelen a bɛ n'a fɔ an ye min kɛ ka taa yan fɛ an y'o o de yɛlɛma kuntigiw kan ka na dugu ma o tɛ mais mɔgɔw bɛ nin durusi de dɛ ɔkɔliso la bon n bɛna yirila sisan durusili t'a la o tɛ or an ye dili fila kalan kɛ racine carré donc an bɛ racine bila bɛɛ kunna n'o ye radical ye donc n'i ko dɔrɔn ko radical ekɔlidenw b'a dɔn ko nin de ko don nin de ye dili fila ye nin de ye racine ye nin de ye radical ye an bɛ nin bila bɛɛ kunna an mago tɛ yan ta la an ka taa n'a ye ɔ ni nafa tɛ nin na nafa tɛ nin ta la ni o bɛɛ kelen don an ka taa n'a ye filɛ n'a ka di ye fami maa min n'a mago jɔ yan ta la kosɛbɛ yan mago bɛ nin de la i m'a ye anglais ninnu de ko don ninnu ninnu de ko don n'o tɛ nin ta dɔn ninnu bien an b'u dili fila jate donc n'a ye radical bila nin kunna n ta bɛ to un kelen problème t'o la an bɛ tila ka ninnu kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ in a b'a bɛɛ tilan fila fila a tableau dilannen filɛ wa bon ni de durusilen bɛ mɔgɔw kun donc racine carré ani 1 o bɛ dan 1 ma donc racine bɛ ta ka bɔ yan a bɛ ta ka bɔ yan donc ni tableau do maintenant nous ko sisan ko sinus degré 45 ka sinus ko bɛ bɛn
ka AB ko clan sabala qui ka AB tiré. Un exemple quoi? Exemple. Misala degré binanduru ale ka sinisi walma sinisi binanduru obe ben nima kanga ni tiré. Ere ka laje binanduru be mi binanduru degré binanduru tene aga sinisi e joli te sinisi binanduru fle aga sinisi ala jere am tanay fle ala jere ama bla sira kata fle sinis 45 ta uti ñokon tige yandi donc 45 degrés ale ga sinisi e joli racine carrée de 2 sur 2 am on va remplacer fle yaye donc a massé kun chauffer wéré là oui ko de ben 600 ka AB clan sabala donc am ko be AB de la AB de 600 du résultat là ça va pour sûrement ko clan flala donc AB flana sur l'inflé adjana sur l'inflé ko gelente misal la ko gelente donc nous coco cosinus de 0 0 ka cosinus walma fou ale ka cosinus e joli fou flé cosinus flé flé jollo oui clé et bigonondon degré bigonondon ale ka cosinus e joli degré bigonondon be fumi bigonondon flé angata ala cosinus flé angata o joli o fouye o donne bachite pi flanan o te ka pi clan flala o be mi pi flanan o fleur o te ale ka sinisi e joli kele pi woronan o be mi pi woronan ale ka sinisi e clanche aka cosinus e dili fla saba ko clan flala voilà. Oh, on a mis tangente ko tangente correct ko sinisi clan ko sinisi là donc fou ale ka tangente be ben ka fou ka sinisi ko clan fou ka ko sinisi là fou ka sinisi flé aka ko sinisi flé donc abe ben ka fou ko clan kelena o be ben o fou kelema voilà o be ben ni bisaka ke maintenant en métaphore en fait tangente là ka sinisi clan ko sinisi la donc amena kelen ko clan fou la ni kon ni tisaka ke hakaya do tisaka clan gansan na e war la krefle ne tisaka ni clan fou la donc comme tisaka ke ama blako oye o tisaka ke oui o te koroto la ya na me fera ni tangenti don ame ni clan nina oui voilà o be don chokodi amo misali ke mogo to reba to dafa meni beboy ala jere a tableau be glan to gomina amena ni ga tangente ni o pi jol nine pi worona amna pi worona ga tangente ni tangente pi sur 6 avec ni to di amo kambe sinisi de clan ko sinisi la aga sinisi e joli quel est clan voilà ko clan cosinus dili fla ça va ko clan flala donc anga leçon te melengo chogodi ka chichili ko clan chichili la o be ben ame chichili folo sebe ko sigirama flana yelemeli apunjugu kan ote flabe ano amolu ga chogodi donc a tobe to kele ko clan ote na maminja iba sebeta mais anga wala na temele no fana ko ni radical be duguma kam sega munke aran rationnel donc no be ni togo yala amo ke tokodi ko mi me duguma aba multiplier no e sans faire ka a diviser no yote oui donc a fleur
ni ne tɛ dugumata ye an b'a sigiyɔrɔma o la kelen na k'a tilan dugumata la tuguni o tɛ ni donc nin ye ka cicili sigiyɔrɔma cicili la an bɛ sanfɛtaw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na ka dugumataw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na o de don i ma ɲinɛ o de don donc n'an bɛ nin sigiyɔrɔma nin na o bɛ kɛ nin siɲɛ fila ye o tɛ an dun ko n'a bɛ nin siɲɛ fila fana na ko nin bɛ taa donc a bɛ bɛn nin de ma sigiyɔrɔma saba nin ni nin bɛɛ ye kɔrɔ kelen a banna ni mɔgɔ min y'a sɛbɛn tan ani mɔgɔ min y'a sɛbɛn tan o ka ɲi ɔ yan ta an bɛ nin fana ta k'o tilan nin na o bɛ jaabi bɛ bila yan an bɛ nin an b'o tilan nin na o jaabi bɛ bila yan maintenant cotangente a yɛlɛmalen a kunjugu kan donc an bɛ nin tilan nin na o bɛ na yan i bɛ nin tilan nin na o bɛ na yan i bɛ nin tilan nin na o bɛ na yan a tableau dilancogo bɛɛ filɛ nin gɛlɛya foyi si t'a la a bɛ faamu faamu voilà mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka a tɔ nin kɛ so kɔnɔ n kɔni b'a dɔn yan ta bɛ bɛn kelen ma sabula ni o ni nin bɛɛ ye kelen donc n'i ye nin tilan na dɔrɔn a bɛn kelen ma voilà n'i ye tan tilan tan na kelen duuru tilan duuru kelen donc n'i ye nin tilan nin na kelen donc a kunjugu fana ka nin tilan nin na o fana bɛ bɛn kelen in fana ma voilà cotangente ka nin tilan nin na o ye fu ye cotangente ta la yan bɛ kɛ fu ye yan o tɛ se ka kɛ parce que cotangente kelen tɛ se ka tilan fu la donc o tɛ se ka kɛ mais yan fu nin bɛ se ka tilan nin na o bɛ bɛn fu ma a tableau bɛ dilan tan de gɛlɛya foyi t'a la donc foyi wɛrɛ tɛ yen dixième na nin de tun bɛ yen donc siɲɛ wɛrɛ ni wagati ko tɛ n tɛ dixième ye an tun bɛ na n'u ka exercice ye ka leçon ban ka exercice publier k'a corriger an tun b'o kɛ ka dixième kuncɛ an m'a fara kan donc an bɛna nin kɛ continuité ye parce que dixième na u b'a kɛ continuité ye pour que denmisɛnninw ka faamu donc n'Ala ma basi kɛ semaine wɛrɛ an b'a kɛ continuité ye o la an bɛna séance jɔ dɔɔni an bɛ dɔɔni ɲɛfɔ leçon tɔw la voilà ok problème t'a la k'a yira la DMSTV Jabarani filɛbagaw komi n y'a fɔ dɔgɔkun ani Azizi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛɛ kun ye pour que an bɛ se ka kalanw kɛ an ka kan na cogoya min na denmisɛnninw k'a faamuya i n'a fɔ n'i ye jamana caman ta u ka kan dɔ bɛ yen u b'a ko la mais an ta in bamanankan na an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ la cogoya min na an y'o laɲini ta pour que an bɛ se k'o ko kɛ cogoya na n b'a dɔn depuis an y'a daminɛ a bɛ ka faamuyali caman sɔrɔ a la o de kama kuma bɛɛ la Azizi fana b'a fɔ an ma minnu faamuya a k'o bila commentaire la an bɛ olu fana kɛ ka di aw ma k'o fara an ka baara kɛtɔw kan bi an kun bɛ min na o ye trigonométrie ye trigonométrie n b'a dɔn an ye minnu kɛ sisan a ye caman faamuya la mais n bɛna fana ɲininka ni kumakan dɔ fana b'a bolo ka di aw ma sɔni don wɛrɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanbulon na tuguni voilà ko n'an kan k'an deli k'a balo ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kɔrɔ ni dɔgɔw ko n'o tɛ k'an bɛɛ bɛ sa i n'a fɔ nɔlɔmu o kɔrɔ ye jumɛn n'an ma fanga fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ kɛ an bɛɛ mago bɛ sa i n'a fɔ mɔgɔ lankolon effectivement o tɛ donc nin bɛ cogo min na mɛtiriw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a ka nɔgɔn mɛtiriw baden b'an wele donc ko mɛtiriw ka synergie min bɛ yen k'u kana dan u ka nafasɔrɔ siraw dɔrɔn lafasali ma an b'u dɛmɛ u ka kɛlɛ la donc k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fasojɔ fana na école somɔgɔw k'u denw bɛ ka kɛ vaurien ye nin fɛnw de nɔfɛ u bɛ ka taa 60,000 sara école privée la ninnu fɛn ninnu de nɔfɛ cours privé kun bɛɛ filɛ ninnu fɛn kelenw de nɔfɛ ko bon mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya école yɛlɛmalen don k'a kɛ Mali la sa i n'a fɔ entreprise privée de donc bɛɛ b'i ka nafasɔrɔ sira de tirer a la mais écoleden ninnu ka kɛ fɛn ye an mago t'o la o de la chômeurs ka ca bon kalan kelen in dun bɛ ka kɛ halisa o bɛɛ n'a ta chômeurs bɛ former la an ka hakili sɔrɔ ten misali la u b'a fɔ ko n'i taara tunga la ko n'i ma wari sɔrɔ k'i ka hakili sɔrɔ tiɲɛ don san joli bɛ fɛn kelen na a tɛ ka laban fɛn wɛrɛ la an t'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ i n'a fɔ u bɛ denmisɛnnin fitinin de gɛn ka bɔ 6e na k'a kɛra vaurien o tɛ yan'o a gɛnna san min na yan'o san bɛ ban k'a to mécanicien la a bɛ bougie dɔn a bɛ bougie clé dɔn a bɛ piston dɔn a bɛ moteur tulu falen o tɛ mais a fila minnu ye kalan kɛ f'olu ka se fo 9e de la piston tɔgɔ ka taa f'olu ye moteur a explosion na jɔn de bɛ retard la sisan an de bɛ retard la donc mɔgɔ kalannenw de bɛ retard la nin bɔra classe 6 ale ye piston dɔn a bɛ se k'a labaara déjà
mais ko fo e ka taa fo san kɔnɔntɔn u ka ni e fila min bɔra école la u bɛ ka min labaara o tɔgɔ ka taa fɔ e ko k'e ye mɔgɔ kalannen Philippe a tɔgɔ dɔrɔn de dun taara fɛ yen ni dun a tɔgɔ fɔra ye fo k'a yira la a bɛ k'a labaara ka ban donc ɲɛ b'a la tubabu ka teli n'a ye donc tubabu bɛ baara kalan ten de anw bɛ kan kalan ɲɛ b'a la an bɛ baarakɛminɛn tɔgɔ kalan de la nin ye baarakɛminɛn de donc an ka ninnu labaara sisan an ka taa n'a ye donc ko mɔgɔw k'a jaw cari minnu b'a partager mais n'u b'a partager n'an ye yɔrɔ min daminɛ o k'a to a ka ban parce que n'i y'a tigɛ tigɛ cogo dɔ la tiɲɛ dɔ a nege bɛ to mɔgɔw la mais laɲini ye faamuyali ye kosɛbɛ voilà donc minnu fana b'a bɛɛ lajɛlen laɲini a bɛ sɔrɔ DMS TV sanfɛ bon mɔgɔw ka a faamuya han tableau kɛcogo de don voilà donc bɛɛ lajɛlen folen don ok ni mun ye bi walanda ye ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS ka walanbulon na an ni Aziz ka baro la pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na. Ouvrez la douceur naturelle des produits Bébé Production. Bébé Production est fabriqué à base des produits 100% naturels. Thé bien-être, thé relaxant, thé gingembre clou de girofle, thé quinqueliba citronnelle, farine d'égari, tapioca, secret femme et maintenant piment épicé. Bon pour le corps, Bébé Production, c'est le bien-être dans votre vie.